Ne tɔgɔ Jara Abdulaziz, président de l'association de la Nouvelle Génération, commune 4 Lafiabougou. Bon, ne kɔni y'a wele MaliKunafoni TV mɔgɔw a ka na an ka association ka bureau national sigili de la. An ka association ka bureau national reconnu sur le plan national et international. Donc bureau national ye jumɛn a bɛ sigi cogo di? Association yɛrɛ sigira don jumɛn a n'a ka laɲini ye jumɛn ye? Association de la Nouvelle Génération sigira dimanche le 7 juin 2020. Au doni bi samedi in cɛ kalo 7 ani tile 9 de bi ye. Donc o kalo 7 in kɔnɔna la ne yɛrɛ ye munumunu commune 4 kɔnɔ muso tɔnkuluw la k'u sensibiliser ka bɛɛ sensibiliser ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ tɔn kelen kelen na k'a kɛ tɔnba kelen ye k'a tɔgɔ da association de la Nouvelle Génération. Donc an b'o bureau national sigili kɛnɛ de kan. Bureau national yɛrɛ bɛ sigi cogo di? Tɔn fɛn fɛn b'a la tɔn 9 de b'a la o de an y'o de sɔrɔ muso tɔnkulu 9 o de sɔrɔla kalo 7 in kɔnɔ k'o fara association de la Nouvelle Génération yɛrɛ ka bureau kan. Donc a bɛ i n'a fɔ tɔnkulu 10. Donc tɔnkulu 10 de faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi. Nka bureau national bɛ sigi cogo di? Muso tɔnkulu tɔn bɛɛ ɲɛmɔgɔ n'u ka dankan olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ani ka mɔgɔ 7 ta bureau actif la association yɛrɛ ka bureau la o ye 25 personnes ye. Bureau national bɛ sigi n'o de. Donc an filɛ kɛnɛ de kan nin ye tan. Mais réunion yɛrɛ ma daminɛ dɔɔni fɔlɔ sabula heure ma se dɔɔni. N'Ala ni kira ka jɛ ye. Donc lasigi yɛrɛ ye jumɛn ye? Association yɛrɛ ka objectif ye jumɛn ye? Ko kelen pe musow ka laɲini. Musow ka hakɛ. Parce que an y'a ye diɲɛ bɛɛ jamakulu de bɛ dɛmɛ mɔgɔ kelen kelen tɛ se ka dɛmɛ. Bon an dun y'a ye an fɛ yan Mali kɔnɔ yan musow de ye jamakulu ye yan. Bon musow dun ka hakɛ de tɛ ka sɔrɔ. Bon tant que musow ka hakɛ ma sɔrɔ musow bɛ kule. Tant que musow bɛ kule den bɛ kule. Tant que muso ni den bɛ kule du bɛ kule. Tant que du bɛ kule jamana bɛ kule. Donc an y'a jateminɛ la k'a fɔ Mali b'o dingɛ dɔw kɔnɔ bi musow ka kule. Musow ka hakɛ sɔrɔbaliya, musow dɛmɛbaliya Mali b'o dingɛ dɔw kɔnɔ bi. Donc an association de la Nouvelle Génération an wulila de k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka baara kɛ musow ka hakɛ de nɔfɛ. Donc n'an y'o kɛ, n'an sera k'o kɛ, donc a bɛ komi an y'an yɛrɛ dɛmɛ, non seulement an y'an yɛrɛ dɛmɛ mais an bɛ ka jamana in fɛnɛ dɛmɛ sabula jamana yɛrɛ ka hami fɛnɛ ye musow fɛnɛ ka dɛmɛ ye ani denw. Donc an b'o kɛnɛ de kan wulada in na. Donc an y'a wele o de la pour que ka na a ko jateminɛ an bolo. Voilà, merci. Bon, an kɔni bɛ comme nin ye ko daminɛ ye. An kɔni bɛ a ɲɛfɔ gouvernement Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. ONG privé a mana k'a mɔgɔ suguya o suguya mɔgɔ kɔni de bɛ k'i bɛ musow dɛmɛ i bɛ jamakulu de dɛmɛ. An kɔni bɛ wulimada bila bɛɛ ma mɔgɔ kelen tɛ dɛ n'a bɛ se ka musow dɛmɛ. Association ba kɔni don Lafiabugu yan commune 4 kɔnɔ yan. Comme an y'a fɔ cogo min na muso jɛkulu 10 o de faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba kelen ye. Donc an mago bɛ n'an sera ka baaramanw sɔrɔ matériel baaramanw sɔrɔ. N'an sera ka chaise sɔrɔ ka base sɔrɔ a bɛ tila musow ni ɲɔgɔn cɛ sabula an ka société kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko baaraman chaise ni base bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana la. Donc o b'an arranger kosɛbɛ an b'o tila tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ni mun bɛ se k'an dɛmɛ fɛn caman na baaramisɛnnin caman bɛ yen o. Baara tɛ muso nin bɛɛ de bɛ dɔ la a muso in fɛn filɛ nin ye a bɛɛ de bɛ ko dɔ la. Bɛɛ bɛ feere misɛnnin na ni mun tɛ tailleur ye o yɛrɛ ye caméraman ye ni mun tɛ feerekɛla ye bɛɛ bɛ sugu kɔnɔ bɛɛ bɛ mouvement dɔ kɔnɔ na. Donc an kɔni bɛ dɛmɛ de ɲini fan bɛɛ mɔgɔ kelen tɛ dɛ i kɛra politique mɔgɔ i kɛra gouvernement i kɛra jamana kɔnɔ jamana kɔ kan mɔgɔ kɔni bɛ se ka tɔn in dɛmɛ cela veut dire que i bɛ ka jamana yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ. Voilà o de ye laɲini ye. Bon an kɔni o kɔni ye baara de ye an b'a fɔ tɔn ɲɛmɔgɔw de vraiment an ka baara kɛ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma farafarali in tɛ ko dilan dɛ mɔgɔ kelen tɛ ko dilan n'i y'a ye an farala ɲɔgɔn kan laɲini y'o de ye ka bɔ tɔn kelen kelen na ka fara ɲɔgɔn kan laɲini y'o de donc an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ c'est à dire baara in dɔrɔn an ka baara kɛ jɛlenya la an ka jamana in dɛmɛ an ka yɛrɛ dɛmɛ ni ka jamana in fɛnɛ dɛmɛ Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na tant que n dun y'a fɔ tant que musow ma kule dabila tant que musow ma bɔ nɔgɔ la tant que musow ka hakɛ ma sɔrɔ jamana bɛ sɛgɛn dɛ jamana bɛ sɛgɛn donc an b'o hukumu de kɔnɔ voilà tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yan
mais comme a ma daminɛ fɔlɔ ɲɛmɔgɔ dɔw mana parce que n y'a fɔ cogo min na bureau in bɛ sigi ni tɔn ɲɛmɔgɔ dɔrɔn n'u ka danganw de bon tɔn in sigilen bɛ représentanw bɛ jamana wɛrɛ kan m'o fɔ dɔw bɛ Amérique o ye Boubacar Diallo ye o y'an ka représentant bɛ Amérique bon dɔw bɛ Espagne Sambu Kante ale bɛ Espagne o n'a ka lasigidenw vraiment an ka foli b'u bɛɛ ye ani Faransi o ka ca yɛrɛ bon ɲɛmɔgɔba yɛrɛ Abdoulatif Dramé ale de bɛ Faransi bon an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko Faransi ta yɛrɛ ɲagalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali yɛrɛ ta ka bi sabula an ka tɔn ɲɛmɔgɔ bɛ Faransi ale bɛ émission k'u ka radio soba dɔ la yen n'o ye radio Sonikara 95 ye marakaw ka radio soba dɔ bɛ Faransi ye radio Sonikara 95 donc ale bɛ émission kɛ a bɛ émission 7-8 bɔ bi ale bɛ k'o kɛ yen association in tɔgɔ la chaque fois o b'a wele a bɛ taa kuma association in de tɔgɔ la donc a yɛrɛ ye sanga di radio so in ma bi a ka fɔli la radio so in ye sanga sɔrɔ bi ale ka émission kama sabula ale bɛ bamanankan de fɔ la kuma in na ka tila ka marakakan fɔ parce que ko radio so in na marakakan dɔrɔn de tun bɛ fɔ yen donc radio so in ye sanga sɔrɔ bi ale yɛrɛ ka émission kama association ka kuma kama sabula ale bɛ association ka kuma de fɔ weleluma da de bila san kalo 12 radio so in na voilà k'o fɔ aw ye. Maaleykum Nouvelle Génération jama bɛɛ lajɛlen ni u la ne ye madame Soumu Dramé an kɔni ye tɔn sigi yan an b'a sigi mama fɛ yan an kɔni an bɛ min wele tɔndenw fɛ bɛɛ ka bɔ min fɔra anw yɛrɛ de hakɛ bɛ ka ɲini an tɛ ka baara kɛ mɔgɔ ye de an bɛ k'a k'an yɛrɛ de donc an bɛ min ɲini tɔndenw bɛɛ ka bɔ ni an yɛrɛ ka kɛlɛ de Azizi bɛ k'an yɛrɛ de ka kɛlɛ kɛ donc an yɛrɛ ka bɔ an k'an ka kɛlɛ kɛ an k'an ka hakɛw sɔrɔ an ni min ka kan an k'o sɔrɔ ka fɔla hakɛ min bɛ na musow kama a ka ca mais musow bolo t'a ye u ɲɛ t'a ye hali u t'a kuma mɛn ko n'an yɛrɛ kɛra kulu ye k'an jɔ politiki mɔgɔw yɛrɛ mɔgɔ bɛ hali anw bololafɛn dɛmɛni na ka ɲɛsin u yɛrɛ ma donc an b'a ɲini tɔndenw fɛ bɛɛ ka bɔ an ta ni walita bɛɛ de ka bɔ an ka kɛ komi kɔnɔkulu ka baara kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ salamaleykum warahmatulahi taala wabarakatu musow ka ko man nɔgɔn an k'an jɛya ɲɔgɔn ye n'an y'an jɛya ɲɔgɔn ye an ka duguduguli dabila ni min tɛ ɲɛ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kɔnɔ n'an ye min bɛ kɛ an k'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ n'an tɛ ɲɛ min na an k'a dabila kɛnɛ kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kɔni o weleweleda b'an ni ɲɔgɔn cɛ awɔ. Awa Damile Madame Konate Awa Damile tɔngo in kɔni a diyara n ye a daminɛ cogo an bɛ Ala deli an y'a daminɛ hɛrɛ Ala k'a ban hɛrɛ la Ala k'an bɛɛ fara an bɛɛ bɛn kan kelen ma n'Ala kira hɔrɔma ye bidon kanu kosɔn sara wa rasulilayi tɔn in bi m'an bila tɔn na an bɛ tɔn na a ka ca san 30 yan kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la an b'a kɛ an mana tila an b'an ka finiw san an b'an ka ɲɛnajɛw kɛ an bɛ jinatigɛ fɛn bɛɛ kɛ an ma deli ka kɛ fo min bɛ fara an ka tɔn an ma deli ka bɔ an ka tɔn na an bɛ Ala deli hali bi Ala k'an ka tɔn jiri hali bi Ala ni kira ka tɔn jiri tɔnden fɛn bɛna fara an bɛna fara ɲɔgɔn kan Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'an bɛɛ bɛn kan kelen ma o kɔni o de ka di ne ye amina o kɔni ka di ne ye n'a d'aw ma aw k'a bila kɔrɔ ye a kana bila banajugu ye Ala k'a ɲɛmɛ aw yɛrɛ la n'Ala kira hɔrɔma ye bidon kanu kosɔn sara wa rasulilayi ne tɔgɔ Nene Keita Madame Dukure ne bɛ foli d'aw ma ka bɛɛ fo an bɛ nin tɔn in na a bɛ san 30 bɔ n'a bɛn foyi m'an fara tɔn in diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ an bɛ uniforme tigɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ a jɛkulu kɔni a diyara an ye a diyara mɔgɔ caman ye caman bɛ ka don a la fana ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Tiɲɛ na aw nali diyara an ye a bɛnna an ma ne tɔgɔ Iyama Jara awɔ an bɛɛ de ye tɔnba kelen ye an bɛɛ de ye kelen ye i y'a ye donc an nali diyara an ye a bɛnna an ma an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a sinsin Ala kana a danni ma Ala k'a caman ba na nin kɔfɛ o de tun ye ne ka foli ye. Assalamu alaikum ne ye Madame Tarawele Kajatu Keita furufuru kari tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ de ye Ala k'a kɛ sinikɛnɛ Ala k'a kɛ gajɛgɛ foni Ala k'an bɛn hɛrɛ ma. Salamu alaikum ne tɔgɔ Awa Tarawele Madame Tarawele Awa Tarawele vraiment aw nali a diyara an ye a bonyara an ma an ka tɔn in sigilen bɛ san joli bi bɛn ni karama de b'a kɔnɔ yarabi Ala ka bɛn in to hari bi aw nana an dɛmɛli de kama yarabi Ala k'an bɛɛ sago d'an ma mun yɛrɛ b'a ɲɛmɔgɔ la Ala k'a tɔgɔ duman d'an ma an y'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini Ala la kira fɛ ne ka kuma ye o de